Sri Lanka wasadenw ye Ranil Wickremesinghe ni ale kɛra premier ministre ye siɲɛ wɔɔrɔ sugandi ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye ka bila u ka jamana ɲɛmɔgɔ mun bolila ka bɔ jamana kɔnɔna la kalafili dɔ senfɛ. Angleterre, Londres maire Sadiq Khan ko Sardasou tasuma fagalaw y'u ka tile gɛlɛmanba sɔrɔ ni weleli téléphone na 2600 ye funteni juguman o kɔnɔna la. Magan kɛnɛma ko ɲɛnabɔ minisiri Faisal bin Farhan ni a tɔɲɔgɔnkɛ Kore jamana ka minisiri ye ɲɔgɔn ye yaasa ka jamana fila ka kuma ɲɔgɔnya kɛ yelen ko ani siraw ani sojɔli ko la a ka tagama dɔ senfɛ Seoul. Faransi jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron ye weleweleda kɛ arabadon ko ka kuma lakuraya tuguni bɛn bɛ se ka jidi cogoya min na Bani Israël ani Palestine u ni ɲɔgɔn cɛ wagati min na Palestine ɲɛmɔgɔ o nana tagama la Paris. Australie u ka farigan kura min bɔlen don a banakisɛw yera minɛn dɔw minnu donna Australie ni u bɔra Indonésie ani Chine ni laseli kɛra tɛnɛ minisiri fɛ Murray Watt